man kana yuridu saada ni mɔgɔ min b'a fɛ ka kunnaja sɔrɔ diɲɛ ani lahara ikra al-Qur'an kulla yawmin walaw bi aya ni b'a fɛ ka kunnaja sɔrɔ ka kisi sɔrɔ diɲɛ ka tanga sɔrɔ diɲɛ kana to tile ka bɔ ka bi ni ma Qur'ana kala walima ka Qur'ana aya dɔ kala que ça soit yata arabu la ou yata français la ou yata barku kala na ou yata anglais la tile kana boka bi ni ma aya do kala Qur'ana na walma ka suran do kala ma ma dumina ka ebi fara jo kuna du ko ya rabbi ala kan fara uluka ni mogo mi mogo be farkolo ka kenya la ka bana shido mali boy farkolo la sum yawm al-ithnain wal khamis ntene shuni ka fɔ alakira kun b'a sun dama ko kira bangena na o tɛ dɛ ntene shuni o bɛ adamaden kɛnɛya ani alamisa i mago bɛ farikolo ka kɛnɛya la i janto ntene shuni ani alamisa shuni na ni mago bɛ farikolo ka lafiya la dun ani e yɛrɛ ka lafiya adamadenya kɔnɔ parce que mɔgɔ dɔ farikolo ka kɛnɛ nka lafiyalen tɛ o kuma ni mago bɛ lafiya la al-ayyamul bidi n'o ye kalo tile 12 tile 17 tile 14 o kuma ayyamul bidi 15 yo minnu bɛ yen ni kalo bɛ jɛ olu la kosɛbɛ ka o fana sun maa o maa mago bɛ farikolo ka kɛnɛya la ni ɲɛsin'o ma n'o ye ayyamul bidiw ye walima k'a ta 17 ni 14 ni 15 la o kuma na ni mɔgɔ min y'o sun i bɛ farikolo lafiya sɔrɔ